Malikono malikoka an ka foli lajɛlen fo dante foli min na k'a ladɔnna k'a fɔ ko bi ye dimanche ye n'o bɛnna juillet kalo tile 26 san 2026 bi ani Bumabel Jawara an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ ni kibaru kura minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan lamɛnbaaw bɛ se ka faamali sɔrɔ ko to u sigiyɔrɔ la Bumabel Jawara folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an kanubagaw ma Malikɔnɔ malikoka ni ye an sigikan ye. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw yɛrɛ fo an bɛ min fɔ a ye toujours k'aw fo k'aw foli ka kan an b'aw fo a ka wuli ka jɔ la a n'a ka cɛsiri la don o don ka wuli ka kunnafoli jɛlen ɲini ka di mɛlɛw ma n'o de fɔ an ka cɛsiri a ka dɔ fara kow kan hali bi an b'o de ɲini aw fɛ k'a fɔ mɔgɔw y'u ka vidéo partager Musa yanni n ka don kuma kɔnɔ n bɛ foli lase ministère de l'administration territoriale a baarakɛla bɛɛ surtout a chef de cabinet k'a fo an ye dénonciation dɔ kɛ o dongo fɛn min ye concours lancenen don denmisɛnninw wuli kuma ye nin wagati ye ka taa concours kɛ mɔgɔ caman ye tenni kanu k'a sababuya kɛ bi armée bɛ yɔrɔ min na ko bi c'est une fierté nationale, c'est une fierté internationale, c'est une fierté sous-régionale et régionale à la fois. Aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn Mali ka armée ka capacité ye min ye denmisɛn bɛɛ bɛ fɛ k'i yɛrɛ ye nin na ni mɔgɔ min ye an ka tarikuw ta k'a lajɛ ni halala kɛlɛ bɛ kɛ mɔgɔw tun b'u denkɛw labɔ k'a bila de ko faso kɛlɛ ka y'a la wagati min na kuma dɔw la a tun bɛ fɔ ko cɛw bɛ boli mais bi denmisɛnninw bɛ fɛ ka taa fara cɛw kan de o waati kelen dɔw bɛ ka pièces gɛlɛya mɔgɔw ma carte ani légalisation yɔrɔ dɔw la 200 wa n'i ko ko i b'a kɛ a dépôt ko ko non ko ye jamana ta ye ko sira t'a la an ye wolosɛbɛn dɔ de ye wolosɛbɛn di k'a kɛ 800 donc an ye émission kɛ dɔrɔn an ka autorités y'an wele ko ka dalaw fara ɲɔgɔn kan ko ka taa u ye procédure fɔ an ɲa kan ka kɛ cogo min na ni ala sɔnna ma an bɛ taa kɛ ten vraiment n'an ko an ma nisɔndiya an ye nkalon tigɛ jamana ka di anw ye tan di quand le peuple dénonce quand les citoyens dénoncent autorité kan k'i autosaisir ou bien k'i saisir la automatiquement a bɛ mɔgɔw hakili sigi dénonciation na denmisɛnnin minnu ka taa papiers ɲini u kana jɔrɔ u ka da jamana in na wala an tɛ cɛfini taba ɲuman sɔrɔ abada depuis recrutement wa an tɛ se ka terrorisme kɛlɛ abada ni confiance tɛ jamanadenw ni état ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ yen fo mɔgɔw k'o bila u kunna an tɛ se ka terrorisme kɛlɛ abada en tant que la population ne fait pas confiance à son autorité donc an ka baara de c'est de créer maintenant ce climat de confiance entre la population lambda et l'autorité donc n'o kɛra wallahi terroristes u bɛ dɛsɛ parce que quand il y a la justice sociale quand il y a la confiance terroriste sera mɔgɔ recruter o min fɛ o ka d'o ma n'i tɛ se min o b'an bila an bɛ don ɲininkaliw kɔnɔna na ɲininkali fɔlɔ o ye min ye o don ko an baarakɛɲɔgɔn an jɛɲɔgɔn min ye Abdul Ɲankɛ o don ko a bɔra ka vidéo kɛ vidéo in kɔni kɛlen a kɔfɛ maaw kɔni ka kumaw cayara kosɛbɛ vidéo in kɛlen kan Bumabel Jawara i yɛrɛ ye vidéo in lamɛn yalama i bɛ se ka Abdul Ɲankɛ ni sortie e b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan mɔgɔ u ye vidéo tigɛ de mɔgɔ caman ka laɲini de ye an ka manku an t'an manku an t'an manku wallahi bila an t'an manku fanga min n'i m'a dilan i b'i manku o la i ye mɔgɔw wele ka na fanga ma o y'i ta di Abdou Ɲankɛ ka kuma u y'a tigɛ di k'a bɔ a minɛn kɔnɔ Abdou Ɲankɛ bɛ fɛ k'a faso de dɛmɛ sɔrɔ an bɛ fili min kɔnɔ a y'an bɔ a fili kɔnɔ a ko n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka min fɔ n'a bɛ ka aw degun n'aw tɛ se k'a fɔ an ye a ye mɔgɔ caman u y'a tigɛ di n'o kɛra n bɛ n kali a ye kalikanw fɔ n tɛ fanga in n da don a la fo ni fanga wɛrɛ nana u y'o yɛlɛma wala ne ye nin de o ne tɔrɔ sa ko k'a tɛ fanga dɛmɛ tuguni a ma fɔ et puis aw bɛ ɲinɛ min kɔ Abdou tɛ k'i fanga de ye o il est le directeur de l'information de la télé AES Abdou tɛ Mali ta ye tugun Abdou ne peut pas parler de l'AES sans parler maintenant de la transition du Mali il est le directeur de l'information mais u tun bɛ fɛ k'a fɔ k'u bɛ AES fana téléso infiltré ala ni i bɛ wuli k'i jɔ i di tous les postes là u bɛ ka jigin Abdou Ɲankɛ na Abdou Ɲankɛ tɛ dɛ u ka i bɛ de côté
ko poste là si tu n'es pas engagé pour la cause de l'AES il t'état je suis ne de y'a fɔ ye wallahi n'a gindo fɔ ye bi ne de y'a gindo fɔ ye bi u bɛ min ɲɔgɔn kɛ jamanaw la ni postes bɛ yen u bɛ taa diplômes fabriquer kana don k'i non i bɛ di que journaliste o journaliste n'i bɛ fɛ ka postuler télé AES la a kɛra radio a kɛra télé a kɛra organe de presse il faut que tu sois engagé pour la cause de l'AES qui peut être bien engagé qu'Abdou Niang dans cette lutte noble là concours ma kɛ dɛ u bɛ ka min fɔ u bɛ fɛ ka mɔgɔ min imposer u yɛrɛ b'a dɔn ah oui dépôt de kɛra Abdou Niang ma lafiya bolo i b'i da bɔ a la i yɛrɛ tu es le détecteur de l'information. Ça, c'est le cerveau, c'est le cœur même de la télé AES. Comment nous avons fait un côté où? Et puis, nous avons fait un bon débat. Nous avons fait un quoi. Nous avons fait un mouralu sapé. Et le ministre Roubé Nyougou l'a dit, Famo te frère Gero l'a dit. Eh, au tenez quoi? Ah oui? Et c'est tout là pour mais Mouna. D'accord. Il m'a posé qu'on est évidemment Kuntigia. Mais à Biou Kuna, moi je suis dans un département, dans un ministère dirigé par un ministre d'État. Nenema Woluman donc et bien à la Béjiguinella. Ne be kuma fo ne ni taw de kudu be ka fara ɲɔgɔn kan n'o tɛ fanga ye bonya bɛ dannen kan ni ne kumara ne bɛ kuma en parabole pour que bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan Sadio Kamara ka dernière carte laban k'an wele ala ka hinɛ a la k'an arrêt invitation spéciale ne ka carte maralen filɛ n bolo 22 tɛmɛnen carte d'honneur ne kun bɛ sigi tribune d'honneur de la accès kun ka gɛlɛn mais ne ta kun ka nɔgɔ ne t'o bonya perdu ne bɛ yɔrɔ min na moi je suis auprès d'un ministre le plus haut gradé de la cité ne bɛ yen de cité ministérielle la le plus haut gradé ça c'est le général des corps d'armée Ismaël Waki o kuma na o tɛ ministre dɔ ya i de la ka ye don jumɛn kuma min bɛ ka fɔ c'est pour que k'aw ladimi vidéo man si tɛna Mali kɔnɔ k'i ni Ismaël tɛ photo ta Waki tɛ photo ta o tɛ yen a ye taa lajɛ a ma Waki tɛ ministre ya Habib Thiam nana n jɔn ye photo ta Daniel Paris nana n jɔn ye photo ta vidéo man joli nana i kɛra vidéo man ba i kɛra vidéo man kumaba ye fanga in mɔgɔ si ma deli ka kulonkɛ communiquant na aw kana dimi a y'aw tigɛ da aw dusu la ni ni ministre de bɛ tilela fɛnɛ dun ɲɔgɔn fɛ ne mana tɛ dumuni kɛ je te jure o kuma na o tɛ ministre dɔ ya ni ministre ni donc n'a fɔra ko ministre bɛ mala ne min bɛ dumuni kɛ ɲa dɔ tɛ ministre ya mais par ordre de préséance c'est un ministre d'État donc nin ko ninnu fa k'a bila u kunna nin ye k'aw la dimi di anw bɛ barika d'an ka gouvernement an bɛ barika d'an ka président u kɛra an fɛ u y'u waso n'an ye mais ko mana kɛ cogo o cogo il y a des infiltrés fɛnw bɛ fɛnw kɔnɔ f'a ka bɔ nin jeu ninnu kɔnɔ a k'aw concentrer à l'essentiel ninnu dabɔra k'aw moraliw saper de kɛlɛ kun ti dɔ Abdou Niang y'a f'i ɲɛna il détient des preuves matérielles mun b'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ mɔgɔ si ko ye ne n'ale kɔ kɔfɛ u bɛ téléphone ta ka ɲɔgɔn wele ah non ne n'i tɛ nin Boumabel de don Boumabel de ye c'est le tubabuw ka kɛ kun n'u ye nin kɛ u b'aw bɔ ɲɔgɔn na n'i ye vidéoman kelen dɔgɔya vidéoman bɛɛ de dɔgɔya ne bɛ se ka fɔ bi ne bɛ n da bɔ vidéoman ko kuma la ne ye télétigi de moi je suis plus qu'un journaliste je suis un baron de la un patron de la presse je suis un promoteur de télé ne de bɛ mɔgɔw employé bi c'est moi ne de bɛ se ka mɔgɔ kɛ journaliste ye bi ne parce que n'i bɛ baara kɛ n ka télé so la n bɛ papier dilan k'a d'i ma selon maintenant les dispositions de l'article qui stipule maintenant comment devenir journaliste au Mali donc ne bɛ se ni ne ye mɔgɔ min accrédité i tɛmɛna mais n ye vidéoman di n t'i maloya n'a ye moi je fus journaliste avant d'être vidéoman ne ye san 7 de kɛ télé directeur la ne Balanzan TV mes journal présenté ne y'a jɔ 2021 n ye san 6 kɛ radio de programme adjoint la mais communication de ye n dɛmɛ n bɛ barika da communication de a kɛra vidéomaniya ye o a kɛra cɛtiribɔ ye a kɛra sugu o sugu ye je suis fier n bɛ barika da n ka ministre ye ne bɛ barika da n ka ministre ye n'a tɛna ɲɛnama don arijinɛ kɔnɔ kuma mun tora ne bɛ kuma fɔ ne na aw de don aw ka fara ɲɔgɔn kan ne b'a dabɔ o de kama
Abdou Niang tse ki dabo ala il sera fanga gla Abdou Niang il n'a jamais dit comme ça n'abe mo ko ko tu as gagné le pari ko Abdou Niang est découragé non ay kuma koroma de filles Abdou Niang est kuma koroma de fo par sabla eta fo braye on be barka da nga famoyi ka barka da asimina ka gouvernement on be sani fanga nga jonyala on be samale nga jonyala anga légitimité mali kono aw ba don depuis kuma fora mogo be woleli la kana nin kɛ kana sɔn ma mogo ku an be yafa deli malien bɛɛ fɛ u m'an faamu de an tɛ se ka dabɔ a la dɛ i yɛrɛ ka ko dilanni an tɛ se ka dabɔ a la Fransi ambassade la chargée des affaires mais minnu taara Faransi u b'a dɔn Guinée de b'an cɛ ah oui Guinée de b'an cɛ ne tɛ kuma o ambassadeur chargé des affaires sigilen filɛ il me dit que ou bien logé 6 mois ou bien 10 000 € di yan kalo pendant 6 mois u b'u kali ni ye jɔn jɔyɔrɔ n bɛ fanga la bi ni yɛlɛla ne de bɛ bɔ villa kɔnɔ Mali la étage jɔlen bannen kɔnɔ aw filɛ ne ka so yan ou bien aw tɛ salon kɔnɔ clim t'aw kan ay may kana wasara fere ay to wasara ya fama dan to wasara kana wasara fere ay wa fantan dusu bokadi aboni wa kulunge abe victim bala ay I wara ta kulunge ke fantan fe fantan diminindo asmalendo ay salan do traverser yana ka yele sabate on ni be bo kono ka tanda Francis studio kono 10 000 € kama kan faso bi maroni ya fami kan da salon kono do nyanga bi pankuna ne kun yo ke ala kan kisi ka mbe barka dala ne kun mba shuda kaburu kono todi ne bi se ka mun hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ne kun yo ke kan faso bla ne kun mba shula jigin todi donc 10 000 € kama mbe je mba di ngo mbe jon sinju ko ne bi se ka mun di Mali ma ka tɛmɛ cɛsiri kan Mali mi ye fɛn bɛɛ dinɛ ma donc ne taron ne bɛ n faso ci k'o di France ambassadeur ma e bɛ i ka denmisɛnninw i ka France denmisɛnninw ta école la ne bɛ n taw bali école so joli datugulen je me suis dit que est-ce que France ambassadeur in kunkolo ka ɲi u b'a dɔn montant min buna minɛ 10 000 €, ça fait 6 millions de francs CFA environ kalo Abdou Niang y'a diya o Abdou Niang bɛ se ka voyager ka taa hali Maroc o de ta 26 pays de ka mandat bi ne kɔ 26 pays conseil na Turquie département de la défense et lettre cinéma ko nga ta forum na Turquie ka armement crow on est 6 communicants africains mu retenu na quoi ne tara Mali to la ou écrit mais sababu ñman fo quoi mi me proposer ou ma fo ntina to fo maintenant ou kelen nga lettre cinéma ne ou jabi ngo condition be ne ka tagal ou ko mu ngo la condition de protection de l'invité département électrique cinéma quand wuli ka bɔ Mali la depuis Mali aéroport la fo Turquie ni cɛw min escale la kan datu u b'o dugu ci ka yɛrɛ kɛ ne ka tali document bɛ yan document nana ala ma mɛ u y'a bila n ka email kɔnɔ a tila k'a ci ma sous la protection de l'armée turque de l'autorité turque vous excusez fo Turquie depuis ma avion kɔnɔ escale kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ Turquie gouvernement ka bolo kan cɛw cɛ ye mana minɛ ka na jigi u bɛ taa da i la e bɛ tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ Côte d'Ivoire tɛ dɛ bilahi n'an tɛ n bɛ escale kɛ Grand Bassam ka te min ka tɛmɛ ka taa je te jure non ne tɛ o non ne tɛ avion de don ne ma kɛlɛ tigɛ avion de don ni avion kan ka jigin Côte d'Ivoire ka fɛn ta walahi ni ala cɛ n bɛ jigin fo k'an ta document bɛ yan cɛ ni plan caman tɛ dɛ a k'a kɛ ne bɛ Turquie autorité ka autorité donc e k'a fɔ aw ye nafa min b'aw la aw t'a dɔn quoi aw kana aw yɛrɛ arabisi ni ala y'i layɛlɛn ka n'i kɔfilɛ quoi ni ala ye tiɲɛ d'i ma ka n'i kɔfilɛ kuma min b'a la k'a fɔ ne ni Abdou Niang ka ma nin ko la ko fila an ka nkalon ju ye min a b'a dɔn ko parce que k'an ko Kidali b'an bolo nin kuma bɛɛ ju ye nin di ko munna ko nin kɛra k'an ko Kidali b'an bolo ko k'a sɔrɔ Kidali ko mouvement armé mɔgɔ fana ko Kidali b'olu bolo ko Kidali tɛ mɔgɔ si bolo ok ne jara n'a ye mais qui tient le haut de Kidali
Qui tient l'air de Kidal? Qui bon garantir là? Anya fo, anya dje. Kidal be ame malika mara de kono. Ni mogo min bese kana mingene lawla kana kene lawla. Wa ma galonte ata dir pas ka communiquer la dje. Bon man be Kidal chou ani clé. Wa kuma flana e mouye. Congo ko Anefis n'a jamais été tombé. Anefis était dirigé par le jeune commandant Khalifa Dambélé. Ils ont tenu tête. Aldine Anefis m'a délicat bi. Ni mogo mbese kan so so lan tega korota len fleni. À renfort de Bora, le sac fort, avec fort de Anefis position à renforcer là. Le Mali a tenu sa position à Anefis. L'armée malienne n'ont pas abandonné leur position. Ah non, non, non. Ça, je mets quiconque au défi. Ne be kuma fɛn fɛn fɔ ne b'a kan ne bɛ min fɔ n b'a dɔn donc anw t'an dabɔ k'a dabɔ a la laɲini foyi t'a kɔfɛ laɲini de don u y'o de tigɛ o campagne de communication de don Abidjan dérange ah oui Abidjan dérange Abidjan dérange waaw o bɛɛ kuma wɛrɛ Abidjan dérange donc k'a fina Abidjan m'a fɔ maa si ye k'a da t'a la u y'a maa min ka laɲini k'i dabɔ kuma la n'i dabɔ la ale de bɛ fɛrɛ o je dɔ de bɛ nin fɛn nin kɔfɛ a t'a dɔn a je tɛ dɔwɛrɛ ye o est ce que b'a kalama ko u b'i pousser de n'i ye kuma jugu fɔ kuma min kan k'i la ta kaso la n'i taara kaso la tugun i bɛ tila ka Faransi droit de l'homme kelen wililen yɔrɔ a bolo kan ko an ko ka bon tubabu ye wa n'anw taara kaso la don o don Faransi de bɛ wuli k'anw défend parce que o kun ye komi minnu y'an ka mɔgɔ ye a y'olu minɛ ɔ nin y'aw yɛrɛ niw ye an bɛna kɛlɛ k'u place la. La France est capable n'en consigi dengelen bora ka wuli kada parce que c'est une manière d'intervenir. Wa nu au kefne lu nyang yere de taille ko il est le directeur de la télé il bi d'abord là il bi ka esi kuma fo ki ma mali fo. Oh voilà. Donc il faut bien quoi. Vraiment ngati woni wala rek. Aya donc bobo ambe teme metanya fe minye bamexi donc ayra kumbe a conférence keneka kuma caman fɔra kɔnɔna na kuma dɔ ɲininkali kɛra k'a sɔrɔ min yɛrɛ tɛ Bamexi yɛrɛ a contexte kɔnɔna ye min sinon jɔn ko journaliste do an de vidéo man de anan tɛ a ko journaliste mais o journaliste yɔrɔ in o yɔrɔ t'a la ayi a y'o de fɔ ko journaliste minnu b'u référé kɔfɛ journaliste fɛ ani journaliste minnu bɛ galon tigɛ k'a da armée la n ko journaliste dɔ de ko a ye kanga de da o y'o kɛ vidéo man ye aw kan tɛ journaliste ni kanga dara journaliste vidéo man ka mun b'o la aw de kan tɛ journaliste c'est vrai quoi kuma jugu bɛɛ bɛ ta k'a ɲɛsin aw ma quoi n'o tɛ nin kuma min filɛ nin le ministre délégué a été clair comme l'eau de roche a ko an bɛ kanga da journaliste ko fais attention a ko journaliste évidemment tɔgɔ fɔra yan y'o yɛlɛma ko kɛ ministre yɛrɛ kɔni ye cɛ fɛ a ye taa vidéo lamɛn. Il a bel et bien dit journaliste. Donc, mɔgɔw kana na nin fɛn n'u y'a tigɛ u ka olu de malolen don olu de malolen don n'o tɛ ministre ye kuma min fɔ a kan bɛ mɔgɔ min ma o dɔn a ko journaliste a m'a fɔ vous les hommes des médias a m'a fɔ vous les communicants a ko journaliste et il sait a kan bɛ mɔgɔ min ma wa mɔgɔ min yɛrɛ b'a dɔn a kan b'a ma barisabula jɔn de y'a sɛbɛn ko dɔ sara ka paniquew ni fɛnw créer. Donc i ka source n'i bɛ fɛ ka kuma armée ka saya ni ko kan a y'a fɔ tan source officielle bɛ et c'est normal tiɲɛ i bɛ armée dɛmɛ ni minɛn kɛra mais karisa sara non source officielle ye dɛ est-ce que an yɛrɛ an kɔni an t'olu fɔ dɛ bon i y'o ye donc maintenant ko tɛ dɔwɛrɛ ye o ko in ye k'an bɛɛ de état-major ye communiqué kɛ k'a fɔ ko Kidal ko gosili kɔni bɛ sen na kunu ani bi u ye communiqué kɛ fo siɲɛ 2 ka yira k'a fɔ ko armée bɛ ka jugu ka position k'u bɛ k'u bombarder su ani tile i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan hali n'a sɔrɔ i kun ye a frotté parce que i y'a fɔ ko ni sanfɛla bɛ mɔgɔ min bolo ko kɔrɔ ko dugumala b'o bolo o kɔni confirmation ye état-major ka communiqué i bɛ se ka jumɛn fɔ a kan. Malon bɛna tiɲɛ wɛrɛ di ne ma parce que belebele dɔ saya ko kuma bɛ ka fɔ finalement ko k'u tɛ se k'a dogo bilen k'u bɛna fɔ ne m'a fɔ ko bɛɛ n ko cɛ sara u y'a dogo k'a dogo frappe minnu kɛra k'a ban u yɛrɛ dama kow ni ɲɔgɔn cɛ pour que au moins dɔ ka bɔ officiellement k'a remplacer il est temps k'a ka saya ka déclarer o tɛ ne tɛ bilu ɲɔgɔn o ko k'a ma fɛn donc dɔ wɛrɛ fɛnɛ sara ka fara c'est ala ka frappe in na belebele wɛrɛ sara u yɛrɛ da kow ni ɲɔgɔn cɛ u ka vocal bɛ yen quoi u bɛ yɔrɔ min na ko bi il est temps k'a ka saya ka fɔ mais k'a yira k'a fɔ ko la lutte continue
barsabla kuma ye mun ye kuma ye mun ye u ka laɲini ti dɔwɛrɛ foyi ka jinim fale EGS la tubabu tilala o donc mun ye combat kɛ yadi kɔfɛ olu b'u yɛrɛ kɛ olu kɛra danga den de san joli an bɛ kɛlɛ la u bolo et aujourd'hui vous voulez nous remplacer maintenant à l'EGS donc an bɛ taa min ala ye tiɲɛ de bange ala ye tiɲɛ de bange parce que bibi na yadi fana kɔmɔgɔw bɛ ka ye k'a fɔ ils veulent être abandonnés par le commanditaire parce que minnu bɛ ka kɛlɛ commandité olu ɲɛ b'a la bi jinim ka foyi tɛ ka ɲɛ sɔrɔ marifa tɛ ka di balle tɛ ka di foyi tɛ ka di plus de 6 jours parce que ils demandent que n'i y'a di tɛ financement tɛ tɛmɛ mɔgɔ si fɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ si ayi ko financement tɛ tɛmɛ mɔgɔ si fɛ yadi dun ma mɔgɔ si yira donc il est temps que o ka yadi ka saya déclarer il est temps que o ka yadi ka saya déclarer ala bɛ tiɲɛ bange jamana in kɔnɔ yan n'o de fɔ a ye fɛn bɛɛ bɛ dogo fo saya u yɛrɛ dama k'u ni ɲɔgɔn cɛ bi pour que o ka taa financement dɔ sɔrɔ u ka se ka moyen dɔ sɔrɔ il faut k'u ka déclarer ko yadi sara a ye kilim faga dɛ a y'a to a la a ka nin sumani to aw fa la aw sigi waso jumɛn a ka problème ye nin de ye dɛ a ka problème ye nin de ye a ka ɲi donc n bɛ min fɔ aw ye diɲɛ mɔgɔ nana ne ka tiɲɛ di ne ma bɛɛ nana ne ka tiɲɛ di ne ma ne ko n ko nin sara ko k'a sara siɲɛ joli hali ne ko k'a sara siɲɛ kɛmɛ e da ka sa di i bɛ to dɔrɔn nɔfɛ k'a sa wa sara u yɛrɛ ko bi kunu m'a fɔ k'a sara ko moins ko financement foyi tɛ ka sɔrɔ parce que c'est lui le contact il faut qu'il déclare sa mort pour que au moins financement ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ sinon aujourd'hui Macron taara EGS mɔgɔw dɔ nɔfɛ Syrie kana État islamique Al-Qaïda mɔgɔw ne y'o kuma fɔ aw ye yan et aujourd'hui bon n'i bɛ bon u yɛrɛ nana ye k'a fɔ ko nafa tɛ kɛlɛ la san 30 a y'a ka vie sacrifier a y'aw denw ka vie sacrifier a y'aw musow ka vie sacrifier sisan maintenant u mago bɔra la u y'aw bɔ yen u bɛ ka taa Syriens de nɔfɛ san ka na vous n'êtes plus utile papier t'i ni mɔgɔ cɛ o donc aujourd'hui ça ne va pas ils veulent protéger les effets là maintenant ka jini min kɛ jugu ye k'a yɛrɛ k'a fɔ non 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 n ko tubabu tɛ kɛ mɔgɔ fɛ fo ka diɲɛ wuli donc yadi sara ka ban financement tɛ yen u t'a dɔn u bɛ da mɔgɔ min na parce que leader tɛ yen tugun u yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la u f'u k'a déclarer ko yadi sara kun fa cogo di kun fa ye fɛn de ye kun fa ye Katiba de lui il est chef de lui il est chef de bataillon mais Mabili kunna émiri ye jɔn ye c'est Yad Agali ale de ye jini émiri ye wa wari bɛ tɛmɛ ale de fɛ ale de kibaruya tɛ ka sɔrɔ ça fait 6 jours u yɛrɛ ko bon k'u b'a déclarer au cours maintenant an ye frappe min kɛ u b'u profiter o fɛ k'a sara u kana nkalon tigɛ aw ye dɛ a sara kabini fɔlɔ de la depuis le 9 a sara o de la wa u bɛna nkalon de k'a sara attaque frappe min ka kɛ Kidali k'a sara o la mɔgɔ si kana da la dɛ a sara a mɛnna u bɛna date yɛlɛma de combattant tɛ yen bilen o il faut accepter qu'il faut reconnaître que ninnu affaiblila quoi hey hali armée régulière ni 6000 morts kɛr'i la gɛlɛya don kuma tɛ fɛn ma kuma tɛ terrorisme k'a daminɛ depuis min sara ninnu na Burkina ye min faga Niger ye min faga Mali ye min faga AES ye min faga n'i ko k'i b'a fara ɲɔgɔn kan c'est plus de 8000 combattants yanni Mali ka attaquer le 4 o y'a sɔrɔ Burkina ye 600 morts de kɛ ninnu na a hakili b'a la Burkina ye 600 morts de k'u la o kɔfɛ tugun Burkina ye ratissage kɛ ka tila ka 300 morts découverte kɛ tugun kungo kɔnɔ a y'a compter nɔfɛ u ye Niger aéroport attaqué sur le champ 22 morts bɔra yen kɔfɛ olu ye ratissage fɛnɛ kɛ tugun min sara ka fara o kan a bɛ 100 bɔ tugun u nana Mali attaqué le 4 du 4 au 9 Mali ye min faga o la c'est plus de 2500 o fara le 25 avril ta kan ko buna hadamaden de don kɔrɔ tɛ kɔnɔ ko u mana mun wolo u bɛ gɛlɛma ka kɛ terroriste o yɔrɔ la i bɛ kɔrɔbaya dɔɔni ça ne va pas du tout mɔgɔ tɛ yen ɲɛmɔgɔ bɛɛ y'i da ka sa et puis ni Nzɛn attaqué la ani fils attaqué la est ce que b'a kalama leader bɛɛ ye tous les remplaçants tous ceux qui peuvent remplacer u y'u bɛɛ de parce que u bɛɛ de yera quoi u bɛɛ de yera Yadi wo a ka di jeune wo Baradoua wo lieutenant wo Bilal Al-Sherif wo a ka jitala wo Sogoɲimina wo a bɛɛ mɔgɔ tɛ yen bi ne de y'a fɔ ye mɔgɔ tɛ yen donc u bɛna min de kɛ sisan kuma ye mun ye jini min bɛ fɛ ka abandonner par les commanditaires donc u bɛ fɛ ka dɔn yɛlɛma EGS de la jini min fana bɛ ɲɛ b'a la ale fana abandonner la jini est obligé de déclarer la mort de Yad Agali
pour y faire ta financement wara ni tout voilà ok Boubou amato kono anya ka fo famille Donald Trump ale kɔni y'a fɔ ko a bɛ ka frappe envisager Djinnim contre la an bɛ ka ye an ka jamana kɔnɔ yan Djinnim dɔrɔn tɛ yan fila bɛ yen nɔ EGS fana bɛ yen yala i bɛ se ka jumɛn fɔ américains ka nin frappe ciblée la parce que an b'a ye k'a fɔ groupe wɛrɛw bɛ yen Amérique bɛ fɛ ka jeu min kɛ o la n b'a ɲɛfɔ o de tun ni ko maliyɛnw ka bɔ an ka marché irisiw de y'an dɛmɛ ka se fo nin niveau ma américains b'a dɔn Yadi sara américains bɛ fɛ ka na intervention kɛ k'a fɔ k'olu de Yadi faga u bɛ fɛ ka Yadi fagali tɔgɔ de ta américains b'a dɔn fiɲɛ Yadi sara maintenant aw ma intervention kɛ sisan fo sisan kabiri kuma jumɛn aw de tun bɛ Niger la base des drones de l'armée américaine s'était installée au Niger terroriste dilanna aw de ɲɛna aw de ye minɛn d'u ma ka fɛn bɛɛ d'u ma bi de aw bɛna fɔ k'a b'u bon wa parce que Amérique il veut prendre la vedette maintenant aux Russes kana yira k'a fɔ wa Russes b'aw fɛ yan siɲɛ joli Amérique ye frappe kelen dɔrɔn u ye Yadi faga u bɛ fɛ k'o tɔgɔ ta n'u y'o tɔgɔ ta u bɛ opinion divisée opinion bɛ divisée an y'a fɔ ye Américains ils sont plus puissants a y'a ye san dɔ la ni Russes do Yadi ma se ka sa Yadi sara Américains bɛna kulu de bon k'o fara yira aw la ka taa montage kɛ ko Yadi filɛ nin u ni Djinnim mɔgɔ bɛ bɛn a kan Djinnim mɔgɔ bɛ Yadi su d'u ma u bɛ taa su siri kulu la américain de la ka taa kɛlɛ la yɔrɔ jumɛn k'e nafa sɔrɔ a la américain taara yɔrɔ la a bɛɛ kɛra défaite a ye yɔrɔ kelen fɔ américain taara yɔrɔ jumɛn k'o kɛlɛ banna k'a daminɛ Irak bɛ yɔrɔ min na ko bi a ma kɛ duguya kɔfɛ ka na Libye ka na Afghanistan américain ma taa yɔrɔ si Nigeria bɛ cogo di bɔgɔ nin kuma ninnu na kabiri don min na Kenya t'anw bolo Nations Unies o résolution ta k'u bɛ Mali bɔ Russie de y'u jɔ an jigi kɔrɔ ka danna ka minɛn d'a ma Russie yɛrɛ bɛ ka minɛn min ci ka tila k'o ɲɔgɔnna di an ma an n'an b'a sanna de ka partenariat kɛ ka marifa ta an ɲɛ kɔrɔtɛ ko sa ka réseau bɛɛ minɛ ka média bɛɛ minɛ ko Amérique de Yadi faga ka sɔrɔ Russie bɛ a mɛnna ok mais Boubou an y'a k'a fɔ min ye FLA ale ni Djinnim mɔgɔ olu de faralen don ɲɔgɔn kan mais pourquoi u ye Djinnim choisi ka ninnu tɔ to yen non Djinnim ye terroriste tɔn de ye aux yeux du monde entier donc u bɛ FLA aw kana da nin na FLA ni Djinnim bɛɛ ye kelen u bɛ tɔgɔ de falen Bilak Al-Sherif maintenant u b'aw nɛgɛn n'aw bɛ se ka mɔgɔ faga y'o faga nin wagati in na a kana maa si to yen maa ma k'u ka jamana tila kana hinɛ a la a bɛ kɛlɛ de a t'a dabila il n'abandonne jamais son projet de partition n'i b'a kɛlɛ tigɛ la i b'a kɛlɛ tigɛ la aw ye victoire aw y'aw tigɛ kɔrɔta ko la coalition Djinnim et FLA e kuma aw bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo di parce que bi aw ye défaite kɛ to u bɛ fɛ ka ninnu condition di kana fɔ n'o ye Djinnim an b'o kɛlɛ mais FLA ni Djinnim bɛɛ ye kelen bɛrɛ tɛ fitinin de bi kɛ a bɛɛ ye kelen tɔgɔ de tɛ kelen dɔrɔn u bɛɛ ka laɲini ye kelen wa an tɛ ok mais Boubou an y'a k'a fɔ Nigeria ta in na u ye frappe kɛ k'a sɔrɔ u ma autorisation ɲini Nigeria autorités fɛ kɔfɛ de après k'u ye autorités ladɔnniya mais est ce que an ta in fana na Trump bɛna na kɔnɔni kɛ coopération militaire bɛ u ni Nigeria cɛ le Mali est souverain et puis a bila u kunna fɛnɛ force wɛrɛw bɛ Mali fɛnɛ la yan tugun mun bɛ ka Mali dɛmɛ a tɛ se ka kɛ aw kana aw yɛrɛ sɛgɛn ni américains y'a kɛ walahi u bɛ nimisa ne de y'o fɔ aw ye bi tubabuw m'a fɔ ye o don RFI m'a fɔ ye ko an bɛ nin bɛɛ la ko avion b'a la ka jigin ko Russes b'a la k'u préparer toujours ka Mali tɔ renforcer RFI de m'a fɔ o b'a m'a mɛn de voilà. Boubou mais an b'a ye k'a fɔ kuma in kɔni a fanga bonyana fo an ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ u y'a ɲininka a ko ko olu yɛrɛ fana y'a kunnafoni. A ko i bɔra ka mun jumɛn f'i ka kuma la ko Ablé Diop yɛrɛ bɔra ko k'a jaabi Ablé Diop y'a f'i ye ko aw y'a mairie cogo min na ale yɛrɛ y'a mɛn ten ko mais ko il a vu que presse caman y'a commenté et mais c'est normal que l'autorité donne une bonne information à la population k'a yira k'a fɔ an t'a kalama o ye logique de ye o ministre délégué y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ Oumar Diarra ni Mali ye mɔgɔ min wele a b'o de wele ni Mali ye mɔgɔ min invité ni Mali ko min o de don le Mali est souverain. président n'ale général Tiani a bɔra ka interview dɔ accordé interview in kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ a yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ min ye attaque ninnu na k'a jira k'a fɔ min ye an voisin jamanaw ye k'olu jɔyɔrɔ dɔw b'a la Tiani seginna a kan kununko Boumabel Diawara a y'a jira k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire ye
ani côté là ne ma nin bɛɛ fɔ aw ye yan ne m'a bɛɛ fɔ aw ye yan n ko Côte d'Ivoire forêt min bɛ yen même u nana ni avion min ye k'a fɔ ko avion min ni Burkina y'a minɛ avion bɔra ka taa combattants de jigin avion min bɔra Nigeria k'a bɛ taa Portugal avion min bɔra Niger ka taa Portugal avion bɔra Côte d'Ivoire de ka mɔgɔw jigin ka sɔrɔ Mali gɛlɛya foyi tɛ Mali kan i b'a dɔn ko ne dara tɔw fɛ kɛlɛ la min na nin sen ne dara la ko tɔw fɛ kɛlɛ ma nɔgɔ tɔw tɛ marifa tɛ kama a bɛ marifa di den de ma a b'a ta i kama tɔw furadama tɛ jigin i fɛ yen k'i kɛlɛ tɔw bɛ marifa di ɲɔgɔnna de ma k'i kɛlɛ n'i miiri bi relation bɛ nin dugu fila ni ɲɔgɔn bon aw k'o la ko Mali t'a tɛgɛ jan mɔgɔ ye mɔgɔ de bɛ siran k'i tɛgɛ jan Mali parce que dalɔ bɛ Mali bolo depuis u ka ministre bɔra u ka cɛ bɔra k'a fɔ Faransi k'a b'a tɛgɛ jan Mali ne y'a dɔn k'a fɔ ko a ye ko dɔ kɛ bɔ kɛra min kalama Tɛnɛn Brɛma b'a dɔn le Mali a découvert quelque chose ni Tchani bɔra min kalama Assimi bɔra o kalama n'Assimi bɔra min kalama i bɛ bɔra o kalama bon il y a des partages de renseignements entre nous donc an bɛ nin bɛɛ kalama déjà an ka source bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn fɛn caman bɛ ka k'anw na bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn mais nin bɛɛ ka ministre bɔra jamana in kɔnɔ k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Bénin bɔra Mali kɔnɔ yan Mali attaquera par 3 grands axes Tchani côté axe kelen o bɔra Bénin ka tɛmɛ ni est-ce que b'a kalama groupe fɛ Gurumaraw kɔnɔna ye a tɔgɔ ye di AES kɛlɛla min kama tun yɔrɔ jumɛn zone de 3 frontières kɔnɔna ye Litago Guruma kɔnɔna ye ka tɛmɛ n'o ye ko ka taa jigin Gao kan Tchani bɔra k'a fɔ ka kuma la ko axe filanan ko o tun bɛ Côte d'Ivoire camp d'entraînement kɔnɔ ko Côte d'Ivoire forêt dɔ kɔnɔna na camp d'entraînement tun bɛ yen ko axe caman na k'o ye Mauritanie ministre de la défense bɔra yan ministre des affaires étrangères bɔra yan k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais avec tout ça ils détiennent des camps d'entraînement chez eux plusieurs fois Alassane b'a ka ministre délégué bila ka na donc a tun kan ka taa Burkina ka bɔ yen ka na Mali la a ka nali ma bɔ a hakili b'a la i bɛ se k'a miiri i kunna cogo di mɔgɔ min b'i ma tan ka tila k'a ye ko i ka jamana cibaga entraînement bɛ k'o ka territoire kan Benin président bɔra yan a sigira dɔrɔn a y'i ɲɛsin ka na AES dugu la n ye mun fɔ aw ye n m'a fɔ aw ye n ko c'est pour vous faire n ko piège don Tchani ma bɔ k'a fɔ nin yan Benin président kelen de b'a fɔ k'an ni Tchani ka dayɛlɛ k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko erreur kɛra a bɛ mun fɔ nin na ko ka frontière dayɛlɛ Tchani ye mun fɔ a ye Tchani ye condition de poser a ye o ko ne y'a datugu kun min na n'o ma ɲɛnabɔ n t'a dayɛlɛ i bɛ se k'i ta dayɛlɛ mais ne tɛ n ta dayɛlɛ ala ma tiɲɛ bange nin dɔw ka bɔ ka nin sɔrɔli kɛ dɔrɔn n tɛ vidéo manin ka kuma ye nin tɛ fanga kɛrɛfɛmɔgɔ ka kuma ye nin ye kuma de ye min n'aw bɛ se k'a sɔsɔ a y'a sɔsɔ an ka bɔ a kalama Tchani a été le message est clair et limpide dɔw ka bɔ ka nin sɔsɔ o de y'a to bɛɛ se k'i ɲɛ o ka Mali ɲɛ la bɛɛ tɛ se ka Mali lajɛ bi dɛ bilahi an ka autorité min filɛ nin ye n'anw kumara cɛw b'u kunbiri de n'anw kumara cɛw b'u kunbiri parce que AES kɔnɔ bɛɛ n'i ka qualité de don i bɛ élu les révolutionnaires de nature Assimi est chef de guerre Tchani est chef du service de renseignement renseignement bɛɛ bɛ Tchani bolo c'est un monsieur c'est un vrai général qui peut faire 2 heures de discours ka sɔrɔ papier t'a bolo date bɛɛ b'a kun na c'est une machine c'est une bibliothèque Tchani c'est une bibliothèque chance min b'an bolo quoi i b'a dɔn chaque président de l'AES a ses sociétés et sa qualité ça veut quoi bɛɛ n'a ka qualité de la AES kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn dafa de on est complémentaires non Makɔrɔ ma deli ka lebu tan ka bɔ et puis a bɛ kuma fina hali ku ka groupe to tɔgɔma la ko a ko dɔ y'i sigi ka ɲɛgɛnɛ kɛ k'u tatɔ ko dɔ ye ɲɛgɛnɛ kɛ ko o tila ka a y'a fɔ ka kuma kɔnɔ k'u tatɔ ko ɲɛgɛnɛ tun bɛ dɔ la ça fait a y'a bɛn f'u ye sɔsɔli tɛ min na quoi ne m'a fɔ ye ko wari jiginna Côte d'Ivoire bɛɛ m'a fɔ ne ma ko ne de bɛ ka Mali ni Côte d'Ivoire bila ɲɔgɔn na wari kun fɔlɔ taara ye conteneur de kɔnɔ Ghana au cas le gouvernement en exil au wari c'était 500 et quelques milliards ne de bɔra Kofi o kɛra Ghana ni sen tun ko ma ko wari in bɛ imprimer u bɛ machine France bɛ machine de la don ka billet k'a kɔnɔ ka imprimer ka d'u ma n'an ma bɔ CFA la ni terrorisme banna k'a fɔ ma tu kuma mana nin yan ko divise ko fond tun bɛ avion kɔnɔ fond bɛ ka taali dugu min na u y'o dugu mɔgɔw wele ko wari bɛ avion kɔnɔ wari e ne tɛ avion bɛ wari min ta e mana wari avion bɛ wari min ta e mana wari ko fond bɛ ka taali o dugu welela o dugu ko non k'a t'a kalama donc o dugu ka taa kalama la u y'u ɲininka ko tiɲɛ na k'a bɛ ka tɛmɛ ko tiɲɛ na k'u bɛ ka taa Côte d'Ivoire de
politiciens ka wari bɛ bɔ a la yen de combattants ka wari bɛ bɔ a la yen de a ye bɔ a ka so dɔrɔn ne m'a fɔ président kunturu dɔ de y'a fɔ a ye bɔ a k'a sɔsɔ an ye nin kuma fɔ a ko non k'anw de bɛ ka nkalon tigɛ k'an bɛ ka Alassane dɔgɔya a dɔn ta bɔ ta mɔgɔ min bɛ avion bɛ taa wari minɛ ka t'i fɛ yen. mais bu an y'a k'a fɔ minnu bɛ kɔfɛ min wari bɛ ka di mɔgɔ minnu ma minnu bɛ fɛ ka jamana dafiri nin bɛɛ wari bɛ ka d'u ma hali bi u ye cogo n'u ka fɛn ninnu wa mun de bɛ yen u bɛ wari ma di de. a tant que i bɛ CFA la kɛlɛ tɛ ban parce que France de bɛ ka bien imprimer quoi a bɛ doublon kɛ k'a di ninnu ma a tɛ foyi tiɲɛ ye ni 2027 y'a sɔrɔ fɛn ma AES sɔrɔ wa foyi tɛ AES sɔrɔ san 10 kɔfɛ n b'o fɔ aw ye parce que kɛlɛ in bɛ ka kɛ n'an yɛrɛ ka moyen di. Kɛlɛ in bɛ ka kɛ n'an yɛrɛ ka wari di tu sais que fɛn fɛn bɛ ka dilan bɛɛ bɛ ka dilan tubabuw bɛ machine dilan man go i bɛ bien noir don a kɔnɔ ka fɛn kala k'a digi dɔrɔn a b'a couper k'a d'i ma petite coupure a b'a bɔ en 5000 francs et en 10 000 francs k'a bɔ k'a d'i ma a tant aw bɛ CFA la France tɛ kɛlɛ in santi n'aw bɔra CFA la don min na de a bɛ na ye ka bɔ France i b'a fɔ i k'ale sen bɔra kɛlɛ la parce que a b'a ta a yɛrɛ ka fonds propre de la mais a bɛ ban sisan a tɛ mɛn nin bɛ a banna o. ni fɛn bɛɛ ɲɛdɔn na ni wari fɛn fɛn nin bɛɛ kɛra fu ye wa a bɛ nin bɛɛ justifier a bɛ nin bɛɛ justifier kɛlɛ ba ni san cɛ joli don Américain k'olu ka mɔgɔ dɔ sara Français k'olu ka mɔgɔ dɔ sara Ivoirien k'olu ka mɔgɔ dɔ sara bɛɛ ka mɔgɔ dɔ bɔ to accident na. mais est-ce que Macron tɛna kɛ Sarkozy ɲɔgɔnna ye n'a ka fanga banna a bɛ taa kaso la. mais a bɛ taa kaso la direct. Macron bɛ taa kaso la direct. Macron France fond bɛɛ ta k'a bɛɛ labɔ ne m'a fɔ dɛ Union européenne députés de y'a fɔ eurodéputés de y'a fɔ ko Macron fɛn fɛn na bɔ k'a bɛ taa Ukraine k'a bɛɛ bɛ Sahel kɔnɔ ne tɛ. u yɛrɛ ka mɔgɔw de y'a fɔ donc pour que Macron ka wari bɔta justifier fo ka président ninnu dɔ ka degun lase u ma mais ala barika la a tɛ se a tɛ se mais tubabu ta ka projet abandonné mɔgɔ dɛ an k'an cɛsiri dɔrɔn. mais bon an y'a k'a fɔ min ye CEDEAO olu kɔni kow ka wari bɛna bɔ ECO min ye 2027 kɔnɔna ye an donn'u bɛɛ wari kelen na n'o ye CFA ye yalama AES ka wari ko in maa caman bɛ ka laɲini kɛ a mɛnna min ye AES wari ye mun de bɛ yen nɔ. Bon. Mais min fina Chima de bɛ nin wariko in y'an ɲɛ la ni wariko kuma bɛ sɛnɛ depuis 2022 san o san k'a bɛna bɔ a ye taa o mɔgɔ la dɔrɔmɛ kelen tɛna bɔ. an bɛ français pas dun. n ko fɔlɔ kabi kuma joli bɛnna kan kabi 2022 kuma bɛɛ a ye taa communiqué u lajɛ kuma bɛɛ san wɛrɛ kuma bɛɛ san wɛrɛ kuma bɛɛ san wɛrɛ foyi tɛ bɔ. a c'est tu ye. a bɛ ɲini min quoi. il y a deux groupes dans l'Afrique de l'Ouest. a fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye union monétaire de bɛ yen dugu minnu bɛ CFA dun o ye dugu 8 ye CEDEAO Afrique de l'Ouest kɔnɔ tun dugu dɔw fana bɛ yen minnu ka monnaie propre y'u yɛrɛ ta ye i n'a fɔ Libéria i n'a fɔ Guinée i n'a fɔ Ghana i n'a fɔ Nigeria e bɛ se k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di condition jumɛn na k'i b'olu don CFA kɔnɔ ECO ye CFA de ye o ECO ye CFA de ye a bila kun na k'a bɛɛ ye kelen de ye un ECO est égal à 655 francs et fait 655 euros. Et fait un euro est égal à 655 ECO comme le CFA. Et par contre, ce n'est pas une nouvelle monnaie, c'est la réforme. C'est la réforme. Non, aïe. CFA de tout le monde d'accord ECO. La centralisation maintenant des échanges. 50% est consigné. On a rapatrié à bord français. Compte d'opération a fermé. Français moun be incendie dirigeant na organe de dirigeant na ko lu be boui e no ni français be boui Alassane Kilento ye jonge Alassane était français fola ya et puis yo konya beta ka di Alassane ma mais o ta banene wor be glan toujours français di France be wor glan ko bla kana mais arrête à contrôler est-ce que ni te ni me do climat d'affaires et ko Alassane de bina ke sababu tout ko ka wari diriger Alassane yɛrɛ min bɛ yen bi o ka PIB bɛɛ c'est détenu par les capitaux étrangers Alassane yɛrɛ ka sɔrɔ bɛɛ ye dunanw ta de. Alassane de économiste pas de bon. N ko Alassane ka économiste d'abord ka diɲɛ fa tubabu la taa ɲɛ n'o tɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ tɛ o Alassane ye min kalan économie la n'a kun y'a kɛ ka Ivoire yɛrɛ la taa ɲɛ Côte d'Ivoire bi mɔgɔ se ka sigi Abidjan kɔnɔ. o ye wari développé len don. A développé len don tubabuw de. U bɛ wari a bɛ wari min dun ta ka sara dilan a b'a dilan tubabuw de a bɛ so jɔ tubabuw de Ivoirien yɛrɛ tɛ se ka vie capitale kɔnɔ. Alassane est Côte d'Ivoire glan qu'a dit l'économie, les 40% de l'économie ivoirienne sont détenus par les Libanais. Côte d'Ivoire est PNB,
nous a un investissement pour national national non national je parle de national nous PNB British a biu kuna ayo ta ko la je o tete 20% ko war PIB de yelenen do o koro investir de ko fe kana kan ko na fata kata donc olu be na nuga jiwo be na nuga dumunu yi donc ils voient la vie chère ou be dien gela ka daumadi mo me 1 million ta ko war a tsika balo Abidjan kono so sera 250 000 300 000 balo to la foi to la ali ni be gulo mi korvar e ba be gulo mi entre les 25 et les 30 kalo sara wati be sera gulo mi note no bor la te mo che korvar e ba ren de même ça gulo mi entre les 15 et les 20 ati OK mama malon de ta gulo mi nen kana malon de afoni mo ta gulo mi nda ne ma se nga kuma fo patron na fo ki sera ya ma se ani munu be gulo mi o le afon OK donc yawe yingal dobe anya ga fo Basiri Diomaye Faye ka parti créé a panu banda mo la ka surprise ibsika dum faka yana ne ali Diomaye Faye et divorcé ni a confirmer irrégularité politique en tant qu'homme politique. Tiens la nebe ya fadeli na me ba fa ne kun fila damna la alhamdulillah awa ne ko ngo u ma fara la nunu fara la yare franchement ne kana mais la politique la o te saka se kana fara yonga tukul voilà ne kana bon pour le moment ni non ni fila na zeba ne kana damne j'ai faussé mais ne ma min famia ne te patriote de Corodon quoi ou fla be parti patriote parce que vous Eva clairement des patriotes africains et Diomaye Faye était des patriotes républicains ne bulongo Sénégal de Afrique kono aw be patriote mo de franyonga aw be patriote Diomaye Faye est patriote lui il rassemble les patriotes Sonko rassemble les patriotes et ne bolo muna patriote ou c'est pas des muna ne be jamana fait e be jamana fait et il t'a créé ko les patriotes ne t'a créé ko les patriotes voyez politique ya non, un binôme africain ne peut pas gérer le pouvoir. Ça s'appelle Moro Flatera. Kabrala ka djedana e fanga ina Moro Fla be nyongom bla. Abi nyongom bla. Ay kana siga. Et tout le monde blesse da kala djeke. Ala e frafine d'antan quoi. Aba osigi aba labane la dje. Ni analyse fe fon nebe fli. Ali songo re debal banenu. Ali songo re debal banenu. Parce que na fama ga wora fo ko révolution non. Min kon gara ka Macky ka o cɛ siri ka Macky Sall genda deni fɛ kala ko la sigi en nero ka to kuma avec des tintamarres ka sigi n'o ye nin bɛɛ gazi kɔfɛ nin bɛɛ bɔgɔli kɔfɛ nin bɛɛ fɛn bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ joli nin da ka sa k'o bɛɛ ban ka tila k'o ye k'o tila laban ta donc a b'a yɛrɛ ɲininka mun de don juste mais walidugu kuma an b'an méfier a la comme a kan ka na Mali la a bisimila awa kan na Mali la Diomaye visite de travail 2029 e bo ye cogo di Sonko avec quel candidat ou avec non Sonko est candidat mais ali binte bon analyse ga rondo la Sonko ni Diomaye Faye be ɲɔgɔn sɔrɔ parce que ne b'a dɔn Macky Sall be nu bɛ trai ka candidat wɛrɛ di tugun 2029 donc n'o kɛra deuxième tour la o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan parce que nous avons fait un flash donc bref j'ai pas assez de lecture politique sur la situation quoi ni parce que follow les fils là donc il est retenu quoi mais Mali ne be min conseiller Mali mais akun ka di machama ou fla kon ka ko nyoko bolo pour que ka buka panafricanisme ko kuma min fo aka seka yakuba ya quoi ne kon vraiment ne fils là ne tira fo oroka parce que ne taron nous me kele commune quoi ne de ko non oh ni mais ngo tubabu donu ɲɔgɔn tɛ fanga ɲini na mun ma fara Afrique froidement a bi kuna est-ce que ba kalama la lutte unie le pouvoir divise africain mais pourquoi ka parti courant to da bina ko kirai les patriotes républicains kirai wo wala fo ka mais ka correct français la ko les patriotes républicains est-ce que les Sonko ka parti to commence no de finau comment d'amener là-haut Sonko taille Pastef ça c'est parti et les patriotes africains pour le travail et n'intaye les patriotes républicains bon ne ma se ka patriote kɔrɔ de faamuya patriote fila de bɛ ka kɛlɛ kɛ patrie kelen nɔfɛ fɔlɔ kɛra n'a sɔrɔ Sénégal 1 Sénégal 2 de kɛ so si c'est seul maintenant un seul Sénégal ou kɛlɛkun tɛ o sauf le mot patriote maintenant c'est un mot creux donc moi je ne vois pas pourquoi a bɛ bila ɲɔgɔn na a bɛɛ kelen ne bɛ min fɔ ye an ka concentrer an ka jamana réalité kan
Je pense que avec un Mali là, en tant que le président en exercice maintenant de la CEDEAO, à Bismillah, à Bakassou. Parce que dans notre terminal, où il y a un litre porté, où il y a un million de terminaux fait. Président et président. Va-t-en-guerre, discours de va-t-en-guerre entre les pays voisins n'a pas fait tal. Moi, j'encourage le pays, Mali Brata Sram, la diplomatie la coquette, ni qu'elle est guerre sans sort, ni Dougoumia Tegabo, il va Tegamina Nasro. C'est précaire. Donc, Mali Minken après l'Algérie, Mali a Tegabo, Côte d'Ivoire, Mali a Tegabo, Sénégalais, a Tegabo, Mauritanie, c'est normal, moi je suis d'accord. Mais Mali n'y a pas eu une fois, logique du mouvement armé de qu'on a noté, c'est Beki Dabo là. Ambo kelan sakola mais mo goni dafe dugu sirino ba ko la masi nguru ngaw sani kele nguru ni quoi voilà donc be fu yo ko ni malla Macky Sall fene be ga Nations Unies secrétaire général yani ka mo go africain be ga demena e bolo e be Macky Sall ga ko yi chugo de bola ba so wa ay atasoro Macky Sall tasoro ay Macky Sall tasoro ay mona ay e union européenne mo zo Macky Sall tudenu et une africaine elle m'a dit Macky Sall nous ah ouais abisa obligé joge ah ouais abisa kanim beke na biu kuna kataso anga na fatala ay anga na fakile na fatala wa anga na e bana africain do blala akun voilà aka problème o di quoi c'est que nyebe oni nuna oni dirigé do par les partenaires États-Unis na participation na voilà na yija oni président beboui ika langolon bla a dirigé à Rema parce que ordre be dicté quoi et n'a sur onimbe États-Unis ont voulu Venezuela président n'a sur onimbe Irani États-Unis na kelela monoma force blakata n'a ko sur ko Mali de kuno ça so yo force do blakana c'est ba kana ko mission onisienne do blakana monoma mission onisienne blakata Iran monoma blakata Israël non président c'est tout là où ay bon kono atasoro aya ne me songa dansigi an ka bisigila